balima Mali kunnafoni lajɛbaw ani yankuma Mali kɔnɔ Mali kɔkan an bɛ Mali kunnafoni TV kan an ka pasteur b'an bolo n'o ye pasteur Ruben Kone Église évangélique protestante du Mali mɔgɔ don pasteur belebeleba de don an n'ale de bɛna masala bi an bɛna masala thème jumɛn kan fasoden ɲumanya chrétianisme kɔnɔna na a bɛ na o de walawala an ye pour que k'a jira mɔgɔw la k'a fɔ diinɛ ani fasoden ɲumanya olu bɛ se ka taa cogoya min na pasteur i ni yankuma. Nba Traoré. Nba donc pasteur comme y'a fɔ cogo min na kuma daminɛ na an ka i bɛna kuma minnu walawala an ye o ye fasoden ɲumanya ye chrétianisme kɔnɔna na donc n'a sɔrɔ kuma minnu b'i bolo ka ɲɛsin malidenw ma fasoden ɲumanya n'an ka émission tɔgɔ la voix de la religion bɛ mun kan diinɛ o diinɛ bɛ yen Mali kɔnɔ an bɛna kuma o diinɛw bɛɛ kelen-kelenna kan mais bi an ka wele sera église évangélique mɔgɔw de ma bi ni mɔgɔ min b'an bolo n'o ye pasteur Ruben Kone donc ale de bɛna da don fasoden ɲumanya na chrétianisme kɔnɔna na k'o fɔ an ɲɛna pasteur donc kuma b'i bolo pasteur. An bɛ foli di Daba Ala ma ale min ye an dɛmɛ ka bi don sɔrɔ ka foli di Mali kunnafoni TV baaradaw bɛɛ lajɛlen ma ka foli di i yɛrɛ ma i ye Traoré sa nka i bɔlen bɛ mɔgɔ ɲɛnama fɛ la an bɛ foli di an filɛbaw bɛɛ ma minnu bɛɛ bɛ nin jamukan lajɛ diɲɛ fan o fan an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ kɛ an ni u bɛɛ lajɛlen ye amen amen matigi Yesu tɔgɔ la amen a ye an wele bi walasa ka masala fasoden ɲumanya kan ka kɛɲɛ ni Ala ka kuma ye o min ye Bible ye an bɛ foli di aw ma o weleli la fasoden ɲumanya Bible bɛ mun de fɔ a ko la an kan ka mun de faamu ka ɲɛsin a ma an ka masala bɛna boli o de kan chrétien bɛ wele jamana fila mɔgɔ dugukolo kan yan ani sankolo la an faso bɛ dugukolo kan nka an faso fana bɛ sankolo la Bible kɔnɔ Yohana kitabu sura 15 la verset 19 na Yesu bɛ a fɔ a ka kalandenw ye ko u tɛ nin diɲɛ ta ye ni u tun ye nin diɲɛ ta ye diɲɛ tun na u kanu nka ka da kan u tɛ nin diɲɛ ta ye diɲɛ bɛ u kɔniya ni an bɛ Pierre fana lajɛ Pierre kitabu fɔlɔ la sura 2 la ni an bɛ a ta verset 13 ka taa i b'a ye ko a bɛ fɔ ko an ye dunanw ni sigi fɛw ye nin diɲɛ so kɔnɔ ni a bɛ o cogoya la o kɔrɔ ko an faso ɲuman o ye Ala ka masaya ye o ye arijinɛ ye Bible bɛ o de fɔ an ye ni a bɛ o cogoya la o la an ka faso min bɛ dugukolo kan yan yala ni a fɔra ko an tɛ nin diɲɛ ta ye o kɔrɔ b'a jira ko jɛɲɔgɔnya tɛ an ni o cɛ wa wala kɛta tɛ an na ka an to dugukolo kan yan wa nin yɔrɔ bɛ se ka mɔgɔ dɔw lafili nka Bible ye kitabuba ye kitabu caman bɛ min kɔnɔ ani u bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔli olu de bɛ jɛ ka ɲɔgɔn dafa walasa ka an dɛmɛ ka faamuyali sɔrɔ an ka dugukolo ka ɲɛnamaya kɛcogo la ani siniko fana labɛn cogo la ni an y'a lajɛ tuma min na Ala ye diɲɛ ni a kɔnɔfɛnw bɛɛ da an bɛ Genèse kitabu kalan a sura 2 verset 4 Genèse kitabu sura 2 an b'a kalan verset 4 na ka se fo verset 15 ma a sɛbɛnnen bɛ yen ko sankolow ni dugukolow dara tuma min na u daminɛ cogo filɛ o ye matigi Ala ye dugukolo ni sankolow dilan don min na kungo kɔnɔ jiri si tun tɛ dugukolo kan fɔlɔ
kungokolo binsi tun ma falen fɔlɔ ka tuguni matigɛala tun ma sanji la na dugukolo kan fɔlɔ dugukolo sɛnɛkɛba fana tun tɛ yen nka bugun tun bɛ wuli ka bɔ duguma ka dugukolo yɔrɔ bɛɛ sɔn matigɛala ye cɛ dilan dugukolo buguri la ka ɲɛnamaya ninakili don a nuŋɔw fɛ ni a yɛrɛ dafiɲɛ ye o cɛ kɛra mɔgɔ ɲɛnama ye ayiwa matigɛala ye nakɔtu dilan Eden na kɔrɔyanfan fɛ a ye a ka cɛ dilanlen bila o kɔnɔ jiri o jiri cɛ ka ɲi ni dumuni bɛ sɔrɔ a la matigɛala ye olu sifa bɛɛ falen ka bɔ duguma ɲɛnamaya jiri fana kɛra nakɔtu cɛmancɛ la ani koɲuman ni kojugu dɔnniya jiri baji dɔ bɔra Eden na ka nakɔtu sɔn a farala ka kɛ babolo 4 ye o yɔrɔ la ba fɔlɔ tɔgɔ ko Pison o de bɛ Avila jamana bɛɛ lamini sanu bɛ yen o jamana sanu ye sanu yɛrɛ wolo ye bidelium ni onikisi kabakurun fana bɛ yen ba filanan tɔgɔ ko Gion o bɛ Kus jamana bɛɛ lamini ba sabanan tɔgɔ ko Tigre o bɛ woyo ka taa Asiri jamana kɔrɔyanfan fɛ ba naaninan ye Ufrate de ye matigɛala ye o cɛ bila Eden nakɔtu la ko a k'a sɛnɛ k'a kɔlɔsi tuma min na Ala ye diɲɛ ni a kɔnɔfɛnw bɛɛ da a fɔra ko a ye nakɔtu labɛn Eden na kɔrɔyanfan fɛ a ka cɛ dilanlen ni o kɛra an fa Adama ye a ye a bila Eden nakɔtu la a ye mun de fɔ a ye a ye ci min kalifa a ma o don ko ka nakɔtu k'a sɛnɛ ani k'a kɔlɔsi k'a sɛnɛ k'a labara k'a kɔlɔsi walasa k'a lakana donc Ala ye o baara min kalifa an fa Adama ma o baara kelen de bɛ taaɲɛ ani o baara kelen bɛ an bɛɛ lajɛlen bolo o la o tɛ jamana kelen dɔrɔn ko ye dɛ adamaden fɛn o fɛn Adama ka den mɔgɔ o mɔgɔ bɔra Adama na Ala ye ci min kalifa a ma o ci kelen bɛ an bɛɛ lajɛlen bolo o kɔrɔ ko fasodenɲumanya yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ diɲɛdenya yɛrɛ de ko don diɲɛ bakurunba Ala sago don an bɛɛ kelen kelen k'a jate k'a fɔ ko an ka kɛta de ye ka janto diɲɛ in na an ka jamana yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ o kɔrɔ ko i bɛ Mali kɔnɔ o i bɛ jamana wɛrɛ kɔnɔ o i bɛ jamana o jamana kɔnɔ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala ye diɲɛ in di ani a ye ci min kalifa an ma o ye k'a sɛnɛ ani k'a kɔlɔsi o kɔrɔ ko Ala ka ci dilen an ma a tɛ dan yɔrɔ kelen ma diɲɛ bɛɛ de kalifa bɛ adamaden bɛɛ la an ka janto diɲɛ in na k'a labara ko ɲuman k'a kɔlɔsi walasa a kana na tiɲɛ o kɔrɔ ko ni an ko fasoden ɲumanya an yɛrɛ faso an wolola jamana min kɔnɔ o dɔrɔn tɛ dɛ diɲɛ bakurunba de an kan ka kɛ diɲɛ mɔgɔ ɲuman ye n'a ma ɲɛ ko an ye adamaden ye an kan ka janto diɲɛ in na an mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ o kɔrɔ ko diɲɛ bɛɛ hamina kan ka kɛ an na diɲɛ bɛ se ka ɲɛ cogo di kerecɛn ka hamina ani Ala ka danfɛn bɛɛ n'i ye i ka dankun faamu i kan k'a dɔn k'a fɔ ko ne ka kɛta dan tɛ n muso ni n denw ye wala an ka dugu wala an ka sigida wala an ka siya wala n ye farafin ye n ye farajɛ ye wala an ka jamana n'o ye Mali ye wala farafinna wala farajɛla an ka kɛta de ye ka hakili to diɲɛ bɛɛ lajɛlen na o de b'a to i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ janto Ala ka danfɛn bɛɛ lajɛlen na walasa k'a lamara ko ɲuman o la fasoden ɲumanya fo an yɛrɛ ka an dakun dɔn fɔlɔ Ala sigilen bɛ ni min ye ka ɲɛsin an ma fo an yɛrɛ ka o faamu n'an y'o faamu o b'a to an k'an yɛrɛ dɔn ani k'an kɛcogo dɔn an bɛ diɲɛ min kɔnɔ o la Ala ye ci min di an fa Adama ma o de ye nin ye ka nakɔtu ni an bɛ se k'a fɔ ka diɲɛ in k'a labara walasa ka nafa bɔ a la nka o dɔrɔn tɛ
k'a kɔlɔsi ka janto a la sabu ala ye fɛn minnu bɛɛ di an ma a b'a fɛ an ka janto o la a b'a fɛ an k'u labaara ko ɲuman an kana u latiɲɛ an kana u latiɲɛ ka d'a kan ala ye fɛn min kalifa an ma an kan ka a mara ko ɲuman k'a lase mɔngolo nataw ma o ye diɲɛ bɛɛ de ko ye o tɛ mali dɔrɔn ko ye o tɛ an ka siya dɔrɔn ko ye o tɛ farafinna dɔrɔn ko ye o ye diɲɛ bɛɛ de ko ye ayiwa o tuma an dun bɛ jamana dɔ de la kɔnɔ ni o ye mali ye ala ye fɛn dɔ fɔ israɛlidenw ye minnu tun cɛra ka taa jɔnya la babilɔni jeremi kitabu la an bɛ o kalan jeremi kitabu sura 29 a verset 4 ka se 7 ma ala ko israɛlidenw ma kɛlɛbolo matigi israɛl ka ala ko ne ye mɔgɔ minnu cɛ ka bɔ jerusalem ka taa jɔnya la babilɔni ne b'a fɔ aw bɛɛ ye ko aw ka sow jɔ ka sigi olu kɔnɔ ka nakɔw turu k'aw nakɔfɛnw mɔn dun aw ka musow furu ka aw denkɛw ni denmusow sɔrɔ aw ka muso furu aw denkɛw ye ka aw denmusow di cɛw ma walasa olu ka denkɛw ni denmusow sɔrɔ walasa aw ka to ka caya jamana kɔnɔ aw kana dɔgɔya ne ye aw sigi dugu minnu kɔnɔ aw ka koɲuman kɛ olu kɔnɔ ka ala deli o dugu ka hɛrɛ ko la sabu o dugu ka hɛrɛ ye aw ka hɛrɛ ye ala ye nin fɔ israɛlidenw ye k'aw to jɔnya de la u tun bɛ jɔnya de la babilɔni u bɛ jɔnya la u cɛra u karabala ka u cɛ ka bɔ u ka jamana kɔnɔ ka tɔɔrɔba lase u ma ka taa jamana min kɔnɔ a bɛ ka f'u ye ka ɲɛsin o jamana de ma ko aw bɛ jamana min kɔnɔ a ye musow furu a ye denw sɔrɔ a ye ɲɛnamaya a ye balo nka a ma dan o ma a ko aw bɛ jamana min kɔnɔ jɔnya la nin a ye koɲuman kɛ o jamana kɔnɔ a ye ala deli o jamana ka hɛrɛ ko la sabu aw ka hɛrɛ sirilen bɛ jamana in ka hɛrɛ la nin fɔra jɔnyadenw de ye mɔgɔ minnu tun bɛ jɔnya la nin kuma fɔra olu de ye ko u bɛ jamana min kɔnɔ u ka koɲuman kɛ k'aw to o kɔnɔ ka koɲuman kɛ o jamana kɔnɔ o ye mun ye fɛn o fɛn bɛ se ka o jamana ɲɛ fɛn o fɛn bɛ se ka o jamana jɔ a ɲinina u fɛ de ko u ka o walew kɛ u yɛrɛ ka kɛ mɔgɔ ɲɛnamaw ye o jamana kɔnɔ jogo ɲuman ka kɛ u la o jamana kɔnɔ fɛn min bɛ jamana jɔ wali jamana de ko do koyi fɛn min bɛ o jamana jɔ u k'o kɛ ani u ka tila ka ala deli u bɛ jɔnya la jamana min kɔnɔ u kana danga dɛ u ka ala deli o jamana ye ka da kan u yɛrɛ ka hɛrɛ sirilen bɛ o jamana na ni nin fɔra jɔnyadenw ye minnu cɛra ka u karaba ka taa jɔnya la nin kuma fɔra olu ye mun de na fɔ anw ye anw minnu ye malidenw ye an wolola nin jamana kɔnɔ an ma san warila ka kɛ nin jamanadenw ye an bangela ka an to jamana in kɔnɔ an ye jamanadenya in sɔrɔ bange fɛ an faso de ye mali ye o tuma ni nin kuma fɔra mɔgɔw ye minnu tun bɛ jɔnya la mun de na fɔ anw ye nka tiɲɛ na mali gɛlɛyaba ye nin ye ka da kan an bɛ walew kɛ an bɛ miiri an yɛrɛw ka kow la dɔrɔn dɔw yɛrɛ bɛ jamana in danga dɔw tɛ wale si kɛ min bɛ kɛ sababu ye ka jamana ɲɛ o tuma ni a fɔra mɔgɔ dɔ ye min tun bɛ jɔnya la ko a bɛ jamana min kɔnɔ a ka janto o jamana na ka koɲuman kɛ a yɛrɛ ka koɲuman kɛ ka tila ka ala deli o jamana ka hɛrɛ ko la ala na mun de fɔ anw ye maliyɛnw ala bɛ min fɔ an ye o tɛ tɛmɛ nin kan koyi an ka koɲuman kɛ jamana in kɔnɔ jamana in cili a da man di an si la sabu an bɛ yan de an tɛna taa mɔgɔ wali jamana si sɔrɔ ka kɛ an ka jamana ye an ka mɔgɔ minnu bɛ boli kɛlɛw kosɔn ka taa jamana wɛrɛw la u mana kɛ o jamana kɔnɔ cogo o cogo mali karante de b'u bolo u mana kɛ o jamana kɔnɔ cogo o cogo tɔgɔ de dan bɛ u la ko réfugiés u tɛ se ka kɛ o jamanadenw ye o tuma an faso de ye nin jamana in ye ala bɛ min ɲini an fɛ o ye ka koɲuman kɛ ka an to jamana in kɔnɔ nka o dɔrɔn tɛ ka ala deli mali jamana ka hɛrɛ ko la
ka tuguni jamana in mana ɲɛ an bɛɛ de bɛ ɲɛ ni jamana in tiɲɛna an bɛɛ de bɛ tiɲɛ o kɔrɔ an ka hɛrɛ ye jamana in ka ɲɛ ye an denw ka hɛrɛ ye jamana in ka ɲɛ ye an mɔdenw ka hɛrɛ ye jamana in ka ɲɛ ye mɔwolo nataw ka hɛrɛ ye jamana in ka ɲɛ ye nka ni an ye walew kɛ minnu bɛ jamana in kɛ lemuruba ye ka bɛn an yɛrɛ kelen da ma bi mɔwolo nataw na mun kɛ e bɛ se k'a miiri k'a fɔ k'i bɛ ka wale dɔ kɛ min bɛ kɛ sababu ye ka e yɛrɛ mako ɲɛ ka balo sɔrɔ ka di i ka denbaya ma nka ni e bɔra yen a bɛna kɛ cogo di fo an ka miiri bakurunba la fɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye ka Mali jɔ k'an ka jamana jɔ k'an ka jamana ɲɛ fo an ka miiri o de la ani ka walew kɛ Ala b'o de ɲini an fɛ an ka jamana in ye an ta ye an wolola yan an bɛ sa yan ni Ala ka jɛn ye wa an denw an mɔdenw tulomasamaw mɔwolo nataw minnu bɛ bɔ an na olu bɛ ɲɛnamaya nin dugukolo kelen in de kan sabu an ye nin de sɔrɔ tiɲɛ ye an bɛna nin kelen de di an denw ma tiɲɛ ye o kuma ni an y'a dilan ka ɲɛ an bɛ k'a kɛ an yɛrɛ de ye nka ni an y'a kɛ ko juguya an bɛ k'a kɛ an yɛrɛ de la fana o la Ala bɛ min ɲini an fɛ o ye ka kɛ jamanaden ɲumanw ye fɛn minnu bɛ jamana ɲɛ ka walew kɛ Ala bɛ o de ɲini an fɛ ka d'a kan an ye nin jamanadenw ye an tɛ sigi fɛw ye an tɛ jɔnw ye an tɛ an bɛɛ kelen kelen mɔgɔ o mɔgɔ bangera jamana nin kɔnɔ hakɛ kelen de bɛ an bɛɛ la wa kɛta kelen de bɛ an bɛɛ la min bɛ ɲini mɔgɔba fɛ o bɛ ɲini mɔgɔ dɔgɔnin fɛ ka d'a kan malidenya kelen in o ye an bɛɛ de jɛ ye o la o tɛ siyako la o tɛ dinɛko la o tɛ politikitɔnko la fɛn min bɛ jamana in jɔ o de y'an bɛɛ ka hɛrɛ ye n'a tiɲɛna a bɛ tiɲɛ an bɛɛ de ye n'a ɲɛna fana a bɛ ɲɛ an bɛɛ de ye o la an ka kɛta ye mun ye i n'a fɔ Ala ye kuma dɔ fɔra Nehemi kitabu la Nehemi kitabu la a sura 4 verset 14 na ne ye o bɛɛ filɛ min kɛ ne wulila k'a fɔ mɔgɔ tɔgɔbaw ni kuntigiw ni mɔgɔ tɔw ye ko aw kana siran u ɲɛ fiyewu a y'aw hakili to matigi la a ka bon siranfɛnba don a ye kɛlɛ kɛ aw balimaw ni aw denkɛw ni aw denmusow ni aw musow ni aw ka sow kosɔn o la an bɛ fɛn o fɛn kɛ jamana in ko la i n'a fɔ Nehemi ye a fɔ a ka mɔgɔw ye cogo min na Bibile kɔnɔ yan o ye ko an bɛ fɛn o fɛn kɛ an bɛ a kɛ an yɛrɛw ye an bɛ a kɛ an balimakɛw ye an balimamusow ye an bɛ k'a kɛ an faw de ye an bɛ k'a kɛ an baw de ye an bɛ k'a kɛ an denw de ye an denkɛw ni an denmusow an bɛ k'a kɛ an musow de ye an bɛ k'a kɛ an mɔdenw ani mɔwolo nata janw de ye o la an ka wuli ka kɛlɛ kɛ o kɔrɔ ye mun ye fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye ka jamana in jɔ an ka baara kɛ ka ɲɛsin o de ma Ala mana i bila yɔrɔ o yɔrɔ Ala mana i bila kundama o kundama na Ala mana i bila jɔyɔrɔ o jɔyɔrɔ la i seko ye min ye Ala bɛ min ɲini i fɛ i k'a kɛ ka ɲɛ i ka koɲuman kɛ baara min kalifalen don i ma i k'a kɛ k'a kɛ ko ɲɛ i bɛ jamana ka baarada la o i tɛ jamana ka baarada la o i ye kɛn yɛrɛ ye o i bɛ ka a baara kɛ i yɛrɛ ye hali ni tɔgɔ yɛrɛ t'i ka baara la i bɛ ka fɛn o fɛn kɛ Ala b'a ɲini i fɛ i k'a kɛ ka ɲɛ i ka kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye ka i to o la i k'a kɛ ko ɲɛ ka d'a kan n'a ɲɛna a bɛ jamana de ɲɛ nka n'a tiɲɛna a bɛ jamana tiɲɛ o la fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana ɲɛ o de kan ka kɛ jamanaden bɛɛ ka kɛta ye ka kɛɲɛ ni Ala sago ye Ala bɛ min ɲini an fɛ o ye nin ye ka koɲuman kɛ ka an to jamana in kɔnɔ ka Ala deli jamana in ko la ka kɛ jamana jɔbaw ye o de b'a jira ko an ye jamanaden ɲumanw ye o de b'a jira ko an ye fasoden ɲuman ye ayiwa Tarawele n bɛ jɔ yan
passer i ka kɔrɔfɔ ɲɛna donc an b'a fɔ an lajɛbagaw ɲɛna Mali kunnafoni TV mɔgɔ lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ ko passer min ye kuma minnu fɔ jamajɔ kuma de don dugujɔ kuma de don jamana tɛ jɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i t'i ka diinɛ dɔn i kan k'a ɲini k'i ka diinɛ dɔn mɔgɔ o mɔgɔ i tɛ diinɛ faamu i ka to ka émission lajɛ Mali kunnafoni TV i bɛna faamuyali kɛ an b'a yira Mali kunnafoni TV lajɛbagaw bɛɛ la k'a fɔ la voix de la religion an bɛ yan diinɛ bɛɛ de kama diinɛ bɛɛ de bɛna a ka fasodenya ɲumanya yira malidenw na k'a fɔ diinɛ tɛ mɔgɔ cɛ siya tɛ mɔgɔ cɛn fosi tɛ mɔgɔ cɛn mɔgɔ yɛrɛ de b'i yɛrɛ cɛn passer n tun bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ k'i la n'a ma k'i ma baasi ye ne ko est ce que chrétien na a dagalen don chrétien ka joli bɔ a mɔgɔninfin ɲɔgɔn na wa ayiwa chrétien ka joli bɔ a mɔgɔninfin ɲɔgɔn na Ala bɛ min fɔ matigi Yesu ko a ye kalan min di an ma o de ye ko an ka yafa a ko an ka an juguw kanu mɔgɔ min bɛ tugu i nɔfɛ ka i tɔɔrɔ Rɔmɛkaw kitabu sura 12 la a b'o fɔ ko an ka koɲuman kɛ o tigi ye an kana dangali kɛ an ka mɔnɛbɔ ko to ale ma Ala bɛ an kalan o de la an ka mɔnɛbɔ ko to ale ma ale yɛrɛ na mɔnɛbɔ ko kɛ minnu bɛ tugu an nɔfɛ ka an tɔɔrɔ an ka koɲuman kɛ olu ye ka da kan ko o kɛtɔ a bɛ kɛ i ko an bɛ ka takami de ton a tigi kuncɛ la donc Bible bɛ an jija min na o ye yafali ye o ye kanuya ye mɔgɔ min bɛ kojugu kɛ ka taɲɛ ka koɲuman kɛ a tigi ye walisa ni Ala bɔra a ye don min na a ka nimisa ani ka kɔsegin Ala ma sabu an sago tɛ adamaden Bible bɛ o fɔ Ala sago tɛ mɔgɔ jugu halakili ye nka Ala sago ye min ye o ye a ka segin a ka nimisa ani ka kɔsegin a daba Ala ma walisa a ka se ka ni kisi o de ye Ala sago ye mɔgɔ min bɛ juguya kɛ mɔgɔ min bɛ kojugu kɛ Ala ka miirili ye nin ye Ala bɛ a tigi wele de a ka na ale ma walisa ale ka a yɛlɛma walisa ale ka a ka ɲɛnamaya kuraya walisa jɛɲɔgɔnya ɲuman ka don ani Ala cɛ o la mɔgɔ minnu bɛ juguya kɛ Ala bɛ wele bila i ma i bɛ ka wale min kɛ i bɛ ka mɔgɔw tɔɲɔni min kɛ i bɛ ka mɔgɔw magosa min kɛ a man di Ala ye wa a bɛ i lase jahanama de la Ala bɛ wele bila i ma k'i ka nimisa ka segin ale ma walisa a ka i kisi jurumu si tɛ yen min ka bon fo Ala tɛ se ka min yafa nka mɔgɔ nimisibatɔ ni o bɛ na Ala ma Ala labɛnnen don ka yafa Ala labɛnnen don ka jɛɲɔgɔnya ɲuman don Ala de bɛ mɔgɔ yɛlɛma mɔgɔ jugu yɛlɛma k'a kɛ mɔgɔ ɲuman ye Ala de bɛ mɔgɔ jugu yɛlɛma k'a kuraya k'a kɛ mɔgɔ ɲuman ye na matigi ma walisa a ka ɲɛnamaya kura d'i ma walisa a k'i kɛ mɔgɔ kura ye a ka yɛlɛma don i ka ɲɛnamaya la Tarawele passer donc n ye kɔrɔfɔ faamu an lajɛbagaw y'i ka kɔrɔfɔ faamu donc min b'a yira n na k'a fɔ sisan Mali kunnafoni TV lajɛbagaw bɛɛ la k'a fɔ ko chrétien t'a daga chrétien ka joli bɔ a mɔgɔninfin ɲɔgɔn na donc passer an bɛna ɲininkali filanan tengu i la ɲininkali filanan tɛ dɔwɛrɛ ye an ka marabagaw maa minnu b'u buruja ko u buruja chrétien yɛrɛ bɛ mun de fɔ o la min b'i ka maabaw buruja i ni ce nin ɲininkali kosɔn an ka jamana kɔnɔ yan fɛn min bɛ an bolo an bɛ a wele ko démocratie démocratie la a bɛ fɔ ko bɛɛjɛ fanga yamaruya bɛ bɛɛ bolo ka i kɔnɔta fɔ ani Bible bɛ an jija o de la ka yamaruya di bɛɛ ma ka kɔnɔta fɔ Bible bɛ an yamaruya bɛɛ ka i ka hakilina fɔ bɛɛ ka ɲɛni
k'a ko faamu o de la an tɛ mɔgɔ tɛ karaba dinɛ ko la dinɛ dayɛlɛlen don bɛɛ bɛ se k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn ani k'a faamu a yɛrɛ ye ani o cogoya fana na jamana jɔko bɛ o cogoya la bɛɛ bɛ se ka kuma ka i ka kɛta fɔ nka bibile bɛ min fɔ mɔgɔw bɛɛ kelen kelen ye o ye nin ye ko mɔgɔw bɛɛ ka kan ni min ye Ɔrɔmɛkaw kitabu la sura 13 verset 7 mɔgɔw bɛɛ ka kan ni min ye aw ka o di u ma aw ka nisɔngɔ sara nisɔngɔminɛnanw ye ka sale sara saleminɛnanw ye i ka kan ka siran min ye i ka siran o ɲɛ i ka kan ka min bonya i ka o bonya mɔgɔ si juru kana to aw la ɲɔgɔn kanuni kɔ min ye a mɔgɔ ɲɔgɔn kanu o ye sariya dafa min bɛ ɲini an fɛ jamanakuntigi ani bonya ka kan a kan ka bonya sabu ala yɛrɛ ye a bonya ala tɛ bɛɛ kɛ kuntigi ye ala tɛ kuntigiya di bɛɛ ma ani kuntigi fana sigira walasa ka jalakitigi jalaki ka jotigi jo kuntigi sigira walasa ka kiri tilennen tigɛ kuntigi sigila walasa ka mɔgɔ ɲaŋita k'o ɲaŋi ka mɔgɔ kɔrɔtata k'o kɔrɔta o la ni kuntigi sigira ala sago don a ka bonya ka da a ka jɔyɔrɔ kan ani bibile yɛrɛ b'a fɔ ko kuntigi ka dimiya o ye tasuma ye min ka jugu kosɛbɛ ka da kan adamaden bɛɛ nin bɛ a bolo cogo dɔ la a bɛ se ka kojugu kɛ a bɛ se ka koɲuman kɛ a kan ka bonya nka o bɛɛ n'a ta ka da an ka jamana cogoya kan yamaruya bɛ bɛɛ bolo ka i ka hakilina fɔ jamana ko la fɛn minnu man ɲi jamana kɔnɔ ka o fɔ nka o bɛɛ n'a ta a kɛtɔ bibile bɛ min ɲini an fɛ o de ye k'a kɛ ni bonya ye ka da kan mɔgɔ bonyata kan ka bonya mɔgɔ bonyata ka kan ka bonya egilizi ka kɛta ye baara ye fɛn ba saba ye jamana kɔnɔ a fɔlɔ an bɛ o wele ko saraka lasebaya baara saraka lasebaya baara ye mun ye ka sarakaw lase mɔgɔw tɔgɔ la walisa ka cɛ labɛnni don mɔgɔw ni ala cɛ o la egilizi ka kɛta ye nin ye ka ala deli jamana ka basigi ko la ka ala deli jamana ɲɛmɔgɔw ye ka ala deli ka ɲini jamanadenw ni ala cɛ jɛɲɔgɔnya ka ɲɛ fɛn o fɛn bɛ jamanadenw tiɲɛ ka jamanadenw ni ala cɛ jɛɲɔgɔnya tiɲɛ egilizi bɛ o kɛlɛ o ye egilizi ka kɛta fɔlɔ ye egilizi ka kɛta filanan ye an bɛ o wele ko kiraya kira ka baara ye mun ye ni min tɛ bɛn ka o fɔ kira bɛ lasɔmini kɛ kira bɛ kɔrɔfɔli kɛ bibile kɔnɔ kira dɔw ye tɔɔrɔba sɔrɔ ka da u ka kiraya baara kan tuma min na kiraw y'a ye k'a fɔ ko mɔgɔw y'a daminɛ ka mabɔ ala la u ye ala kan bila u tɛ ka sɔn ka taama ka kɛ ni ala ka cifɔlen ye u taara k'a ɲɛfɔ masakɛ ye k'a fɔ nka caman ni tora la donc kira ka baara ye ka i da waga ka kuma fɛn min man ɲi k'o fɔ fɛn min tɛ bɛn k'o fɔ o de bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fana dɛmɛ k'u ka kɛta kɛ ni min ye lamɛnni kɛ baara bɛ ɲɛ o tigi bolo nka ni min ma lamɛnni kɛ baara bɛ gɛlɛya a tigi bolo sabu ala de ye ɲɛmɔgɔ bila a ka ɲɛmɔgɔya baara la ni a ye kira lamɛn a ka baara bɛ ɲɛ nka n'a ma kira lamɛn a baara bɛ tiɲɛ a bolo sabu ala bɛ a bila ɲɛmɔgɔ si tɛ se ka ɲɛmɔgɔya kɛ ani k'a kɛ ka ɲa ni ala yɛrɛ tɛ a tigi fɛ donc fɛn min b'a to ɲɛmɔgɔ ni ala ka se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye k'a ka baara kɛ ka kɛɲɛ ni ala ka cifɔlenw ye ka kɛɲɛ ni ala ka miirili ye ka kɛɲɛ ni ala sago ye donc egilizi ka baara filanan i ko n y'a fɔ cogo min na o ye kiraya ye ka lasɔmini kɛ ka kɔrɔfɔli kɛ yɛrɛ walisa ka latilenni kɛ egilizi ka baara ba sabanan o ye
masaya ye masaya ye mun ye ka jɔyɔrɔ ta jamana ɲɛminɛni na o de la fɛn o fɛn ye jamana jɔko ye hakilinaw minnu bɛ kɛ sababu ye ka jamana ɲɛ église bɛ o hakilinaw ɲini ani k'o fɔ ka ladiliw di minnu b'a to jamana bɛ se ka jɔ ka ɲɛ ani ka sen don jamana ɲɛminɛni yɛrɛ baara la chrétienw bɛ o kɛ jamana baarada caman na chrétienw bɛ yen minnu bɛ baara kɛ ko ɲuman walasa ka jamana in jɔ minnu bɛ baara kɛ ni ala ɲɛsiran ye minnu bɛ baara kɛ walasa jamana in ka taa ɲɛ donc nin ye fɛnba saba ye église ka baara ɲɛsinnen don min ma dugukolo kan yan donc jamana ɲɛmɔgɔ a kan ka bonya a kan ka ladi ka kɔrɔfɔ nka a kɔrɔfɔba fana bɛ dɔw mana wuli don dɔ sɔgɔma o bɛ kɔrɔfɔli kɛ ɲɛmɔgɔya ma nɔgɔ n'i yɛrɛ ye dutigi ye i ka duni kelen o ko ɲɛnabɔli o bɛ mɔgɔ kɔnɔ quoi tuma dɔw la Tarawele kɛ o tɛ o don jamana kuntigi dun du joli a bɛ du joli de kunna bi a ka ca n'i wulila sɔgɔma muso b'a ta fɔ denw b'u ta fɔ mansaw b'u ta fɔ balimaw b'u ta fɔ bɛɛ ɲɛ jɔlen don joona dutigi nka bi jamana bɛɛ ka dutigiba o ye jamana kuntigi de ye donc a kan ka janto nin duw bɛɛ kelen kelen na n'i ye dutigi ye i ka dutigiya la ko bɛ i dala cogo min na i bɛ k'a ɲɛnabɔ cogo min na i fana ka ɲi k'a faamu k'a fɔ ko dutigiba min ye jamana bɛɛ ka dutigi ye ko bɛ a da la o la a mago bɛ dɛmɛ na ni an ye an yɛrɛ bila o place la an b'a dɔn ja an kan ka min kɛ ka ɲɛsin jamana dutigi ma n bɛ to ka nin fɔ mɔgɔ min ma jamana kuntigiya kɛ o tɛ jamana kuntigi fili kɛ jamana kuntigi fiɲɛ t'o la o kɔrɔ ye mun ye ni i tɛ dutigi ye e bɛ dutigiya baara faamu i b'a ɲɛdɔn ka tɛmɛ dutigiw bɛɛ kan nka n'i donna la waati min na gɛlɛya min b'a kɔnɔ e bɛ bɔ o kalama o waati caman bɛ kuma kɛrɛfɛ ka fɛn caman fɔ i b'a miiri ko ni nin kɔni bilara la sisan a ko bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ nka n'a bilara dutigiya la gɛlɛya minnu bɛ a kɔnɔ a bɛ taa bɔ o kalama o waati a bɛ hakili sɔrɔ donc an ka baara in minɛ ni hakili ye ka ladiliw di ka bilasiraliw di ka dɛmɛniw kɛ walisa dutigiba in a ka se k'a ka baara kɛ ka ɲɛ nka ni min fana ma ɲɛ an bɛ ladiliw di tuma dɔ yɛrɛ ka kɔrɔfɔli kɛ walasa a ka ɲɛ nka sariya fana bɛ jamana kɔnɔ sariya bɛ min fɔ an ka kɛ ka dan o ma walasa a ka ɲɛ an bɛɛ lajɛlen bolo n b'o fɔ k'an jɔ ye pasteur o diyara an ye donc an ka foli bɛ église évangélique protestant du Mali fɛ district de Sogonikɔ an ka foli b'u ye ani Yirimajɔ 509 logement église mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ani protestant min Mali la an ka foli b'u bɛɛ ye an ka foli bɛ maliyɛn den bɛɛ ye la voix de la religion comme an y'a fɔ cogoya min na Mali kunnafoni TV sanfɛ donc an kɔni bɛ yan diinɛ walawalali de kama donc maintenant ani pasteur ye kuma dɔ fɔ a ka kɔrɔfɔ la a y'a yira n na k'a fɔ diinɛ kɔnɔna na n'o ye chrétienya diinɛ ye mɔgɔ ka ɲɛmɔgɔ n'i bɛ kuma i bɛ kuma ni bonya ye i bɛ kuma ni majigi ye ko démocratie de nana ni nin bɛɛ ye donc démocratie la adamaden i bɛ kuma fɔ critique fɔ ni bonya ye parce que mɔgɔ ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ tɛ se ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye hali n'i y'a dan chef de famille yɛrɛ ma a ma nɔgɔ mɔgɔ tilentɔ la a ma nɔgɔ fɛnɛ donc an bɛ dugawu de kɛ an ka ɲɛmɔgɔ ye u ka se ka jamana ta fanga d'u ma ka se ka diinɛw bɛɛ sinsin ka diinɛw bɛɛ minɛ kelen ye donc pasteur an bɛna se émission kuncɛyɔrɔ ma donc folikan minnu b'i bolo an y'a mɛn k'a fɔ ko ye pasteur école baw kɛ n'i bɛ se k'i da don i yɛrɛ la dɔɔni k'i fɔ an lajɛbagaw ɲɛna
surtout minnu bɛ Mali kunnafoni lajɛ bɔlɔlɔ siraw kan donc i b'i yɛrɛ f'u ɲɛna pasteur yɛrɛ ye jɔn ye pasteur ye pasteur kalanw kɛ yɔrɔ jumɛn i ni ce bamanankan na yɛrɛ fɔ an bɛ siran o daɲɛ in ye ka da kan an ka cogoya la Mali kɔnɔ yan an tɛ an yɛrɛ fɔ éducation min bɛ di an ma o ti yɛrɛ fɔ daɲɛ in fɛ kosɛbɛ nka an bɛ dɔɔnin fɔ walasa mɔgɔ min bɛ ka kuma minnu bɛ filɛli la u ka se k'a fɔ karisa de don ne ye jɔn ye i ko i ye tɔgɔ fɔ ka ban ne ye Dɛndɛnba Ruben Kone ye Dɛndɛnba o ye bamanankan ye tubabukan na a bɛ fɔ ko pasteur Yirimajɔ 759 logements à Tetebugu église min bɛ yen n ye o église Dɛndɛnba ye n y'o église pasteur ye n ye furu kɛ muso ani den 3 furumuso ye Leya Gindo ye n ye pasteuriya kalan kɛ ani n bɛ pasteuriya baara la ɲinan ye a san 9 ye donc an bɛ se ka kalan nasira fɛ n ye école kɛ n ye flash de kɛ n ye maîtrise sɔrɔ anglais la n bɛ miiri o ye a la fɛnbaw ye n bɛ se ka min fɔ bi n ka baara bɛnnen don Yirimajɔ ma 759 logements n'i bɛ se k'i ka nɛgɛjuru sira fɔ an lajɛbagaw n'u mago b'i la u bɛ se k'i wele cogo min na baasi tɛ n ka nɛgɛjuru sira ye 77 02 39 63 tubabukan na 70 02 39 63 pasteur o diyara an ye donc komi an b'a fɔ cogoya min na an ka foli bɛ protestant Mali protestant mɔgɔw bɛɛ ye la voix de la religion an ka émission bɛ ɲini ka se a kuncɛyɔrɔ la donc an bɛna foli kan labanw di pasteur ma ni émission in kan nin tɛna k'a siɲɛ laban ye an n'a ka baro kɛ an bɛna thème wɛrɛw ta an bɛna baro kɛ olu kan donc pasteur folikan minnu b'i bolo ka di parce que an bɛna se émission kuncɛ laban yɔrɔ la ayiwa n bɛ segin ka foli di Ala ma ale min ye ɲɛnamaya tigi ye an tɛ se ka foyi kɛ ale kɔ ale de bɛ an balo an bɛ a wale ɲuman dɔn ni waatini kosɔn ka segin ka foli di teleso baarada mɔgɔ baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma promoteur yɛrɛ ani mɔgɔ o mɔgɔ bɛ baara kɛ yan an bɛ foli di aw bɛɛ ma an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka aw bolo mɛn nin baara la amen ka baara jidi ka kɛɲɛ ni Ala yɛrɛ sago ye amen ka ladili min di an y'a fɔ ka ban jamanaden bɛɛ ka kɛta ye ka ko ɲuman kɛ jamana kɔnɔ tele baarakɛlaw fana b'o la donc aw bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ walasa jamana in ka ɲɛ aw ka taa ɲɛ o la ni Ala ka aw dɛmɛ o la ka foli di filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye an bɛ a laban ni dubabu ye Ala ka taa ɲɛ ka hɛrɛ di an ka jamana ma jamana in ye gɛlɛyaba sɔrɔ ka tɛmɛ ani gɛlɛyaw bɛ ka taa ɲɛ fɛn dɔw bɛ ka ɲɛnabɔ nka halisa gɛlɛyabaw bɛ yen an bɛ Ala deli fɛn min bɛ an ka jamana ɲɛ Ala yɛrɛ k'o di an ma Ala ka hakilitigiya di an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ka u sɔn si ni kɛnɛya la walasa u bɛ baara min na a ka se ka ɲɛ u bolo Ala ka jagɛlɛya di u ma Ala ka u lakana ka u tanga juguman ma ani Ala ka u fa a yɛrɛ ɲɛ siran na walasa u bɛ baara min kɛ a ka kɛ ka kɛɲɛ ni Ala sago ye Ala ka duba Mali ye Ala ka duba gaw bɛɛ kelen kelen ye an matigi Yesu Krista tɔgɔ la amina donc an bɛ Mali kunnafoni TV mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo an tun bɛ an ka émission de la n'an ka émission tɔgɔ la voix de la religion an tun kɛlen don an ka pasteur belebeleba pasteur Ruben Kone an tun kɛlen don k'o de bisimila
an ka thème tun ye jumɛn ye le patriotisme fasoden ɲumanya diinɛ kɔnɔna na an tun b'o baro la bi an bɛ an ka bɛɛ da ɲɔgɔn ye an bɛ dugawu kɛ ala ka émission wɛrɛ yira an na pasteur an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ala ka émission wɛrɛ yira an na ala ka na nin k'a siɲɛ laban ye donc a bɛ dugawu kɛ mali ye mali mago bɛ dugawu la donc k'an bɛɛ n'ala sɔnna ma prochaine émission